Oni yantuma page sanfɛ bita tɛ dɔ wɛrɛ bita ye furufuru ye. Ayiwa sisan mina ɲɛfɔ aw ɲɛna aw mako kan ka jɔ fɛn minnu ni fɛn minnu na. An mago bɛ jɔ saɲɔ mugu la, an mago bɛ jɔ farini mugu dɔɔni na, an mago bɛ jɔ malo la, an mago bɛ jɔ fununan na. Sisan an b'an ka malo ta an b'a ko, an b'a kɛ ta la a ka tobi fo k'a mɔ ka kɛ seri ye. I b'a to yen nɔ a ka tobi fo k'a mɔ kosɛbɛ. Sisan an ka seri mɔna, I bɛ seri bila sisan a ka suma. Seri sumanen kɔfɛ I b'a gosi fo a ka ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ. N'a sɔrɔla mixeur b'i bolo I bɛ se ka kɛ mixeur la, mixeur k'a mixer dɔɔni dɔrɔn. Filɛ nin mixeur y'a kari dɔɔni. I bɛ sukaro ta sisan, I bɛ sukaro dɔɔni k'a la ani kɔgɔ dɔɔni. I bɛ saɲɔ mugu kɛli daminɛ a la sisan. Ji tɛ k'a la dɛ. I ye malo tobi ni ji min ye, o ji de bɛ to a la. Wa fana saɲɔ mugu bɛ caya. I kana na malo caya. Sisan an bɛ fununan k'a la. Ani farini mugu. Sisan kɔni an b'a gosi yɛrɛ de. I b'a gosi kosɛbɛ. An ka ɲɔ fasara ka ɲɛ sisan kosɛbɛ. I b'a bila a ka sunɔgɔ fo heure 8 bɔɲango. Ayiwa filɛ nin an ka furufuruji sunɔgɔra fo k'a fa. Sisan I b'a ta tuguni I b'a gosi. Ale bɛ gosili de bolo dɛ. N'i b'a fɛ a ka ɲɛ kɔni I b'a gosi de. Sisan I b'a gosi kosɛbɛ yanni I ka yirani daminɛ. Sisan a gosira fo k'a ɲɛ. An b'a ta sisan an bɛ taa yira. Ayiwa an ka furufuru mɔna. Ni video in diyara I ye I b'i abonné page la. I bɛ se k'a ta fana I b'a cari I ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn. I kana na ɲinɛ k'i abonné page la walasa I ka Mali dumuni wɛrɛ sɔrɔ.